anu sene aw ka jamu mandi o kene kan ni o ye sogoma dolo o taku flana yi faso jo kene baro kene do kuna fandi kene do nyon blastrali o kene do sogoma da ina fa yin laidu ta ayo don te mena na chugomena ambena kana la selido min kɛra baba Modibo Keta fɛ ka bɛn ni san 1970 ani fila o binawulen kalo o tile mugana ye n'o ye san kalo fɔlɔ tile mugana ye kɛnɛ in kan Modibo Keta a ye boyema segin kɛ k'a lase an faso den ɲɔgɔn dɔ ma ka boyema segin kɛ fɛnɛ k'a lase an ka faso finitigiw ma Modibo y'o laseli min kɛ faransikan na n'o ye kɛrɛfɛden kan ye an bɛna ka na o laseli ko dalaminɛ bamanankan na kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 Senko la Mahamadu Fofana Kadafi an ka taa katikaw olu fɛ ka da kan laseli a kɛra kati ka bɛn ni san 1962 ani fila ye an ka taa Camarades, vous mesurez tous comme moi l'importance des cérémonies auxquelles nous participons. Elles ont été organisées à l'initiative du bureau politique de Kati pour baptiser des monuments, des places et des rues. D'aucuns peuvent penser que de telles manifestations n'avaient pas besoin d'une aussi grande ampleur et qu'en réalité, nous avons peut-être voulu donner à ces cérémonies une signification qu'elles ne devraient pas normalement avoir. Eh bien, je crois que vous tous qui êtes présents et ceux qui n'ont pas eu l'avantage d'être à nos côtés seront rectifiés. La signification que nous donnons à cette manifestation en raison d'abord du lieu et de la date qui a été choisie. En effet, qu'était Kati? Kati, c'était le prolongement du chemin de fer qu'on appelait le Dakar-Niger. La ligne de pénétration dans le territoire qu'on a appelé le Soudan. De l'occupant étranger. De l'occupant français. Kati, c'était la base de laquelle partaient toutes les colonnes qui devaient rayonner à travers notre pays et imposer à nos valeureux aïeux la présence de l'étranger. Kati, c'était également
le sang cɛmancɛ de kun don duquel partaient cɛmancɛ min na bɔ kun bɛ kɛ ka taa des unités qui, après l'occupation, kɛlɛkulu dɔw daka sigilen kɔfɛ devaient faire signifier olu tun ka kan ka jirali kɛ à ceux qui avaient des velléités d'aspirer à être eux-mêmes minnu bɛ yen ni a kun bɛ olu kɔnɔ ka kɛ u yɛrɛ ye que l'armée française était là et forte. ko faransi sɔrɔdasikulu tun bɛ yan ko wa fanga kun bɛ a la Kati, ce fut également pour nous. kati kɛra fɛnɛ min ye anw ta fan fɛ Au sein de l'Union soudanaise RDA, union sudanaise rda kɔnɔ l'un des premiers bastions ale kɛra daka yɔrɔw la fɔlɔfɔlɔ dɔ ye de notre parti, an ka parti ye en effet, c'est de Kati, o de la kati de kɔnɔna na qu'est parti. En 1946, ce ferment qui a permis la mobilisation de toutes les consciences africaines san 1946 hakilinaw de bɔra kati min kɛra sababu ye ka ŋaniyaw k'olu bɛɛ lajɛlen lawuli ka jɔ min bɛ farafina kofɔ au point que notre parti, ka taa se yɔrɔ la fo an ka parti malgré les révocations, les mutations, hali k'a sɔrɔ ko dɔw be yen olu labɔra u nɔna ka taa n'u ye fan wɛrɛw la dɔw yɛrɛ gwɛnna ka bɔ u jɔyɔrɔ la et les souffrances de toutes sortes, ani tɔɔrɔ sugu bɛɛ minnu kɛra est parvenu à s'imposer à la conscience de ceux qui ne pouvaient pas penser un seul instant o parti sera ka banban mɔgɔw dusu la mɔgɔ minnu ni olu tun tɛ se ka miiri wagati kelen si kɔnɔ qu'une puissance ko sebaya dɔ qui s'était imposée par la force des armes min ni o nana ka na daka sigi ni kɛlɛkɛminɛw fanga ye pouvait être liquide, pouvait avoir sa présence liquidée ko o sebayaw yeli kɛnɛ kan o tun bɛ se ka daji rien que par une organisation politique. wa o dajili o tɛ kɛ fɛn wɛrɛ fɛ dɛ fo ni a kɛra politikitɔn dɔ ye Et je me rappelle encore ani ne hakili bɛ a la tuguni cette réflexion du gouverneur Rouveau ni hakilijagabɔ min kɛra guvɛrnɛr uruho fɛ qui s'était lui-même rendu à Kati ale min yɛrɛkun tun wulila ka taa kati pour essayer de modifier les résultats du scrutin. walisa jaabi minnu sɔrɔla kalata la ka olu bayɛlɛma Lorsque les résultats ont paru, tuma min na ni jaabiw bɔra quelle fut sa réaction? a kɛra cogo jumɛn na a ta fan fɛ Eh bien, il n'a eu qu'à dire a ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ fo l'armée rouge a voté. ko surasikulu bilenmanw n'o ye jamana kɔnɔdenw ye ko olu de ye kalata kɛ Eh bien, voyez-vous, o de la sa a y'a ye cette victoire de Kati o sebaya min ye kati ka sebaya ye en 1948, san 1948 na nous la devons au courage et au sacrifice, an ka kan ka o sebayaw ka o dulon jagwɛlɛya ani yɛrɛ dili la non seulement de toute la population, de nos vieux anciens combattants, minnu bɛ an ka sigidaw kɔnɔ ani kɛlɛkɛ cɛkɔrɔw mais aussi de ces jeunes aspirants ani fɛnɛ k'a sababu bɔ mɔgɔw fɛnɛ na mɔgɔ minnu ni olu ye sifinw ye sifin minnu ni olu ka baara tanga daminɛ don surasikuluw kɔnɔna na comme les Samburu et tant d'autres i n'a fɔ sanburu o ni a ɲɔgɔnna tɔw qui ont dit non olu minnu y'a fɔ ko ayi à l'abdication de leur devoir d'Africains k'a fɔ ko olu ka baara ye fɛn min ye farafina kana na ko ka o baaraw ko k'o silasa k'u ma diɲɛ n'o ye devant la domination coloniale. jɔnya ɲɛkɔrɔ À ces jeunes aspirants ka ɲɛsin o surasi denmisɛnkuluw ma qui n'ont pas hésité un seul instant à accepter le sacrifice de leur carrière militaire olu minnu ni olu ma siga wagati kelen si la u bɛ surasiya baara min na ko hali n'a sɔrɔ ko o bɛ to a da fɛ u ma siga o kɛli la pour que la dignité africaine soit sauve. walisa farafina ka hɔrɔnya o bɛ se ka kisi cogo min na À ces jeunes aspirants ka ɲɛsin o surasi denmisɛnkuluw ma qui avaient tout l'avenir devant eux, olu minnu ni siniɲɛsigi bɛɛ tun bɛ u ɲɛfɛ mais qui n'ont pas perdu confiance olu minnu ni dannaya ma tila olu la dans les valeurs de l'homme africain danbew la danbe minnu ni o bɛ farafinya kofɔ et qui savaient o denmisɛn minnu fana tun b'a dɔn que les mesures de rétorsion qui les ont frappés, ko ɲangini sira minnu tara ka ɲɛsin olu ma ajoutées ka o fara à la somme des souffrances des uns et des autres, ka o fara tɔɔrɔkow ani degunkow kan min bɛ bɔ bɛɛ kelen kelen yɔrɔ devaient un jour provoquer ko o kun kan ka kɛ sababu ye don nataw la le renversement du rapport des forces ka yɛlɛmali don fangaw olu kolonso cogo la ɲɔgɔn na en faveur de notre parti min bɛ se ka kɛ fataw ye ka ɲɛsin an ka parti ma et la liquidation de la domination coloniale. ani jɔnya yɛrɛ dajili ko
Mon cher Samburu, Samburu kanune. nous savons le calvaire que tu as eu à gravir. Amba don itemena la jaba min fait. Après ton dégagement, Igwene kofe. l'administration française est allée Farajawu uluka fanga nyemuga so tara. jusqu'à te renier tes droits à ta pension. Fokata ika hakewu ko ulu boshi ila ika pension ko kumania ima. Il a fallu, sur le plan parlementaire, Akara wajibi wasadenko yere nasira fe. engager une bataille décisive Chesir gelem ulu de kake. pour que tu puisses au moins bénéficier de tes droits. Walsa amana ke chugo konna ikase kika hakewu soro. Tu as été ensuite O kofe fana ikera obligé, pour pouvoir gagner ta vie, I wajibiara walsa kaseka ikanyenamaya soro. d'aller t'installer comme agent d'affaires à Sikasso. Et là encore, Ka taa kɛ makotigi ye Sikaso jamana kan sanni feere nasira fɛ wa hali yen yɛrɛ fana tun. le système colonial, Jɔnya fanga dans sa haine a ka kɔniyali kɔnɔna na de la libération des peuples africains, min bɛ tali kɛ farafindenw olu kanabilali la n'a pas manqué encore o ma dɛsɛ tuguni de t'enfermer dans ses chaînes ka jɔlɔkɔw kɛ i kan et de t'envoyer en prison ka i bila ka taa kaso la pour des raisons qui jusqu'ici n'ont pas pu être justifiées. ka sabu kɛ kun dɔw ye kun minnu fɔɔ ka se bi ma minnu ni olu ma se ka lajɛya. Vois-tu, mon cher camarade A filɛ nin ye n taamaɲɔgɔn kanune de combat, wulikajɔ kɛlɛ cet instant, min bɛ nin wagati kɔnɔ qui vient de te mettre dans l'histoire o min ni o kɛra sababu ye k'i don tarikuw la k'i don dɔfɔ kɔnɔ et qui vient min bɔra sisan de t'immortaliser alors que tu es vivant, ka i kɛ sabali ye ka taa sɔrɔ i dun yɛrɛ ɲɛnama don hali bi c'est la mince récompense nin kɔni ye lajalifɛn fitinin dɔrɔn de ye que la population de Kati, ka t'i sigida mɔgɔw qui a été témoin de ton courage, olu minnu kɛra i ka jagwɛlɛya ni i ka jijali seere ye de ton dévouement, de ton désintéressement, i ka cɛsiri ani i ka yɛrɛ nafa ɲinibaliya seere ye et de nous qui avons eu à te suivre an dama dama minnu be yen minnu n'olu tuguna i kɔ dans ton calvaire à Sikasso. i ka degun na sigaso C'est la mince récompense de toutes ces confiances d'ici et d'ailleurs nin kɔni ye lajalifɛn fitininw de ye minnu bɛ tali kɛ i ka dannaya la yan ani fan wɛrɛ fɛ que tu as mérité par ton action i ni min ka kan ka sababu kɛ i ka kɛwale ye dans la lutte de libération du pays. kɛlɛ la kɛlɛ min ni o bɛ jamana kanabilali kofɔ Cet exemple nin ɲɛjirala min filɛ nin misali min filɛ que la direction politique de l'Union soudanaise RDA a tenu à donner union sudanaise rda a ɲɛmɔgɔyaso min bɛ politikiko sira fɛ o ye min kanu k'a di doit être o ka kan ka kɛ pour tous les militants tɔndenw bɛɛ kelen kelen bolo une leçon. kalan ye Le camarade Samburu an taamaɲɔgɔn sanburu pouvait, comme tant d'autres, o tun bɛ se i n'a fɔ mɔgɔ caman wɛrɛw accepter d'être les complices ka sɔn ka kɛ jɛkɛɲɔgɔn cɛjugu ye de la domination coloniale, min bɛ jɔnya kofɔ frappés à coups de crosse a gosira ni nɛgɛjɔlɔkɔ ye ses frères qui se rebellaient contre la présence étrangère a balimaw tun bɛ muruti dunanw olu yeli la an ka jamana kan et franchit dans la honte tous les échelons de la hiérarchie militaire. wa surasiya u tun bɛ se fɛnɛ ka o jalaw bɛɛ sɔrɔ kelen kelen maloya fana kɔnɔna na Mais il a renoncé à cela nga a banna o la parce que son sang, sa naissance ne lui permettait pas cela. nga a ka ladamu o kun tɛ a to a ka tɛmɛ o sira sugu fɛ Parce que aussi, comme je l'ai dit tout à l'heure, ani fɛnɛ i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ sisan cogo min na il avait confiance en ses frères du Soudan. a dalen tun bɛ a balimaw la sudan jamana kan Eh bien, camarades, o de la n tamaɲɔgɔn ceci veut dire o kɔrɔ ye ko qu'aucun sacrifice ko yɛrɛdili fosi tɛ yen obscur min ye dibilako ye ou même hali yɛrɛ fana visible walima min bɛ ye kɛnɛ kan n'est jamais vain. o si tɛ gansan ye Et que quand l'homme sait attendre, ani ni adamaden bɛ se makɔnɔni na quand il s'est dévoué pour une cause, ni a bɛ se a yɛrɛ dili la ko dɔ makarani kosɔn sans calcul aucun, ka taa sɔrɔ a ma jate fosi bɔ tôt ou tard, sa récompense viendra. a mana mɛn cogo o cogo la walima wagati mana surunya cogo o cogo la a bɛna tɔnɔ sɔrɔ Et il serait souhaitable ani a n'a fisaya que chacun s'inspire des leçons de cette cérémonie ko bɛɛ kelen kelen ka se ka nin lajɛ in kalan ka sinsin o kan pour s'atteler plus que jamais walisa ka i yɛrɛ di bada à la construction nationale jamana jɔli ma dans le dévouement absolu, ka kɛ yɛrɛ dili da kelen ye avec un désintéressement total ka taa sɔrɔ
yɛrɛ nafa ɲini fan si ma kɛ a la. Et dans le cadre de la discipline du parti. Ani ka o kɛ fɛnɛ parti ka kololi kɔnɔ. Tiɲɛ don. Nous sommes des humains. An ye adamadenw ye. Il n'est pas donné à tout le monde d'avoir cette ténacité dans les difficultés. Bɛɛ tɛ se ka gwɛlɛya ko muɲu. D'avoir l'espoir toujours haut dans les privations, dans les misères. Ka i jigiya yanganen to sanfɛ i balinankow la ani kɔlikow la o ma nɔgɔn. Comme un Samburu. I n'a fɔ Samuru o y'a kɛ cogo min na. Mais nous devons quand même pouvoir comprendre. Nga an kɔni ka kan ka se k'a faamuya. Que notre parti. Ko an ka parti. Qui est né dans les difficultés, qui a grandi dans les difficultés. O min bangena gɛlɛya la ka mɔ gɛlɛya la. Ne saura jamais, quelles que soient les tentations, faillir à sa mission. O kɔni tɛna na dɛsɛ a ka baara la abada. Gɛlɛyaw mana kɛ cogo o cogo. Il y a des hommes mɔgɔ dɔw de bɛ yen qui peuvent trahir leur mission. minnu bɛ se ka u ka baara janfa. Il y a des hommes mɔgɔ dɔw bɛ yen qui peuvent trahir leur serment. minnu bɛ se k'u ka layidu u ka kalikan sɔsɔ. Mais le Malien Nga maliden de tout temps wagati bɛɛ a été, o kɛra même au service de la présence, ou même au service de la puissance coloniale, hali k'a sɔrɔ k'a fɔ ko u tun bɛ ka baara kɛ jɔnya wagati kɔnɔ. est demeuré toujours fidèle à son engagement, toujours fidèle à son serment. O tora tilennenya na tuma bɛɛ ka ɲɛsin a kalikan ma. Ce que je puis vous dire en terminant, N bɛ se ka min kɔni fɔ aw ɲɛna ka bɔ kuma na c'est que o ye nin ye ko nous avons la chance, an kunna ka di en République du Mali, Mali jamana kɔnɔ d'avoir un peuple, ka jamana kɔnɔdenw sɔrɔ. quelle que soit l'ethnie ou la région où il s'est installé, A mana kɛ siya o siya ye a sigira yɔrɔ o yɔrɔ la nous avons la chance d'avoir un peuple an kunna ka di ka jamakulu sɔrɔ. qui a son passé. Tariku bɛ min na dɔfɔ bɛ min na Et c'est justement en nous référant chaque fois à ce passé wa tuma bɛɛ lajɛlen na an bɛ an sinsin o dariku de ma o dɔfɔ an bɛ sinsin o de kan. fait de dignité, de gloire O kɔni o ye nɔrɔ de ye o ye danbeko de ye et d'honneur ani bonyako que nous ne faillirons jamais à notre mission ko an tɛna dɛsɛ abada an ka baara la parce que nous nous voudrons k'a masɔrɔ an bɛ a fɛ en aucun moment wagati si la être en retrait dans la défense des libertés humaines an t'a fɛ wagati si la an k'an yɛrɛ sama ka taa kɔfɛ ka ɲɛsin adamadenw ka kanabilaw lafasali ma et de la dignité de notre pays ani an ka jamana ka hɔrɔnya lafasali sur nos illustres aïeux. k'o kɛ ka o ɲɛsin an ka sukɔrɔ tɛmɛnenw ma. Officiers, sous-officiers, caporaux, chefs, caporaux et hommes de troupe, Jalabatigiw jalamankantigiw dugumamɔgɔw ani bilansenfɛw présents à Kati ou ailleurs, aw minnu bɛ Kati ani fan wɛrɛw fɛ dans la République du Mali, Mali jamana kɔnɔ nous vous demandons de considérer an bɛ a ɲini aw fɛ aw ka jateminɛ kɛ que l'honneur qui vient d'être fait à votre père, ko bonya min bɔra sisan ka kɛ aw fa ye le lieutenant Samburu Diakité, dakatigi Sanburu Jakite lieutenant cet honneur réjaillit sur toute notre armée. walisa nin bonya ka se ka yari ka a lase an ka surasikulu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. En effet, cette armée, O de la nin surasikulu in partout où elle s'est trouvée, a yera yɔrɔ o yɔrɔ la à Bamako, Bamako yan o à Kati, Kati wo à Kai, Kayi kɔnɔna na o à Nyoro, à Gao, à Tombouctou, Nyoro wo Gao wo Tɔnbɔkutu kɔnɔna na o pour ne citer que ses principaux centres, n da bɛ gosi ni duguba damadamaw de la. s'est engagé résolument dans la construction nationale. O surasikulu olu ye a latigɛ de ka i ɲɛsin faso jɔli baara ma. Elle ferait avec la population civile. A bɛ o min kɛ ni an ka sigida mɔgɔw gansan tɔw ye. Elle est parvenue à liquider ce complexe que le système colonial avait créé en ses éléments, et complexe selon lequel le militaire n'avait pas à composer avec le civil. An ka surasikulu sera o jɔn yɛrɛ la min ni jɔnya kun ye o don an na surasikulu sera ka o bɔ an na pewu. O jɔn yɛrɛ la min fana fɛ ko surasikɛ ani mɔgɔ gansan olu kun tɛ jɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Cet hommage public, Ni foroba bonya min filɛ nin ye camarades de l'armée, n taamaɲɔgɔn minnu bɛ surasikuluw kɔnɔ je me devais de vous le rendre, n tun ka kan ka nin bonya lase aw ma parce que si aujourd'hui, ka daa kan n'a kɛra ko bi nous avons la fierté chaque fois de nous référer à notre jeune armée, ko ni an bɛ ɲagali ka nisɔndiya ka an bolomadayɔrɔ kɛ an ka surasikulu denmisɛnw ye c'est que vous avez compris o kɔrɔ ye k'a fɔ ko aw y'a faamuya votre rôle aw jɔyɔrɔ qui est non seulement de défendre l'intégrité territoriale, ni
ni o ye ka jamana ka kelenya dugukolo ko sira fɛ ka o makara. L'unité nationale. Ka jamana ka kelenya makara. Mais aussi d'apporter dans votre secteur. Ani fana aw bɛ bolofara min fana kɔnɔna na. Votre modeste contribution à la construction nationale. Aw jɔyɔrɔ ye min ye faso jɔli la ka na ni o ye o bolofaraw. Ce que je puis vous dire, c'est que l'Union soudanaise RDA, pendant 15 années de lutte, n'a pas failli à sa mission. Et quoi qu'il advienne, elle ne faillira pas à sa mission. Kamemba unende kara outlaw garsagayi la seli inkena kamiye wasablo nyamugo yo kumbe kenaka kana sefana musulaka uluka kulu mafakana anyasi fana fanga amatangali kulu munu fana be kana anyasi fana surasuka nyamugo uchamama ulukumbe ninkenaka kabunya ke ka lase lieutenant Samuru Jaktema chenkafsa ninkena ifana kan Al Nasra Morbo Keta te hakilna mbe an refna be boyema sekin beleta ka lase Samuru Jakitema ka lase akof bela jelema anga boyema sekin te dan Samuru ani akoma mugwa de be ko oluye surasiya bara inke kata se adana nu seko damajara be nu mota dabo togo nyini kama uma nyini ka mugwa faga walma ka ke fenye otigi su o jolika uma ta mugwa bulo fenche bakana walma mena warala ko fere ka ke fenye ka moblu ni villa usan uma bingani fanshike uka surasiya bara kono foka se bima o mugwa munu be munu kumbe sana walma munu kumbe duguro ameni jamu ifana ka boyema sekin ka lase ulu bela jelema o be surasila chugomena abete gendarmuna abete gardila abete police la abete douanier la abete protection civile la abete mugwa ikor abiye mugwa ani surveillant de prison fin de be ko lui finitigi de anga jamana kono ko aye baraka tienkan adona awyew amadon awye sokmada inata anyo fena krangran ko lase awma alaka awsara jamana jodu bi ni amadon iye sini abena don iye bamanankandu ala te foi ke gwanzana wala mgo ku tlenia atono be anwere de kan afoite se alama ala de ko kanga ke nanya ke amba tono soro wala finitigi fin de be ko lube ka baraka tlenia ko nana ka ke tienkan na yin tonyo min soro akono nana ina fa lieutenant Samuru Jakite ale tonyo munu soro ayata ni ala ye ka fo faso baradedu wala anga foli bilibili babe ka lase awma ansera ka fami soro ko ladi awma ka beni wakati wode kunyeni aniche akwa klumajola kuma boru la Abakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kalafi manga so poa Désiré Mariko foli bilibili ba amba blaka lase doyen Dauda Tegetema ka fo dante foli mina na e foli di alema barabukum amba fo ka walema don mɔgɔ ye an senkɔrɔma tintin bɛka ye nin kɛnɛ kan